finifima mi birilen do alikaba kuna a y'a san saoudienw bolo. Epstein min ka kow dalen do internetu ni réseau ni médiaw sanfɛ n'a manga ka ca ni waati na a yirala k'a fɔ ko 2017 ale ma kelen tilara tuguni ka alikaba finifima san saoudienw bolo nka o ma balana baw a ye kow kɛ mun ka jugu ni nin bɛɛ ka mun balilana saoudienw sɔnna cogoya jumɛn na alikaba finifima alikaba min ni san o san silamɛ miliyɔn 10 de bɛ taa la kori k'u ɲɛ da a finifima kan k'u kasijiw to a sanfɛ k'u bolonɔw to a sanfɛ n'u ka alaɲɛ siraya ni dusukun jɛlenya ye ni kira kanu ye saoudienw sɔnna cogo di k'o finifima feere o finifima min ni valeur t'a la ni prix t'a la ni sɔngɔ foyi t'a la ka t'o feere sɛtanɛmɔgɔ ma kafiri ma min ye denmisɛnnin fitininw torture silamɛya banna fɛn o fɛn ma min tun b'a sira kan n'a kun bi ka jifuw dɛmɛ u ka walew la n'a kun bi ka jifuw dɛmɛ ka silamɛya la tiɲɛ ka hadamadenya la nɔgɔ ka kow kɛ walasa présidentw ka fanga sɔrɔ président minnu n'u banna diinɛ la n'u banna société taabolo ɲumanw na o Epstein ni faamabaw ni président baw de yera minnu kun bɛ wale jugu kɛ la a ka jɛkulu la jɛkulu min n'a kun ye iri kunturu créer a kama ni nin bɛɛ kun bɛ taa ka taa denmisɛnnin fitininw ni denyɛrɛninw de violer k'u faga k'u torturer cogo la min cɛ ka jugu wa kuma ma sɔrɔ k'u da k'o justifier ko parce que k'olu ka sɛtanɛ siraw ko u b'o u bila o kɛwalew de la minnu sera ka kuma olu y'o de f'an ye k'u ka sɛtanɛw de b'a f'u ɲɛna k'u ka o waleyaw kɛ minnu fɛnɛ ko k'u b'a dénoncer ka kɔn ɲinan ye a san caman ye ɲinan ye u kɔnna k'olu faga u fagara jɔnni fɛ Israël ka service secret min bɛ yen o de kɔnna k'a bɛɛ bɔ yen yan'u ka u woyiba k'u ma bali ko bibi na a kuma woyibara baw a yirara k'a fɔ ko in tɛti kun ye Israël de an k'a faamu k'a fɔ ko fila de b'a kɔnɔ a fɔlɔ ye u b'a fɔ min ma ko pédocriminalité filanan ye eugénisme ye pédocriminalité ye minnu bɛ denmisɛnnin fitininw minɛ u violer ka walejuguw ni dangani ka walejuguw ta k'u sɛgɛrɛ eugénisme ye minnu fɛnɛ b'a kɛ n'u ka sɛtanɛ siraw weleli ye a ala deliw dɔw ta ye u b'a la de ka denmisɛnnin julajuguya de y'olu ta ye dɔw fɛnɛ caman ta ye o de y'a to a bi présidentw ni milliardaires de sɔrɔ a wale la parce que u ka sɛtanɛ siraw de b'u bila la munna walasa i ka pouvoir sɔrɔ walasa i ka richesse sɔrɔ walasa i ka diɲɛ dominer ka tɔgɔbaw sɔrɔ u fɛnɛ bɛ sɛtanɛ wele n'o sira de i n'a fɔ an fɛ yen mɔgɔw bi joli kɛnɛ bɔnboli kan cogo min na ka sɛtanɛ wele o Epstein yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ k'a sara a tɛ balole bilen yala u y'a dogo de wa u y'a sara tiɲɛ yɛrɛ de la u yɛrɛ de y'a éliminer maa si t'o dɔn ni ala tɛ nka o kun ka baara ye mun ye ka collaborer ni scientifiquew ye scientifique minnu kun bi k'a dɛmɛ ko ka denw créer sur mesure ka denw créer sur mesure o ye jumɛn ka denw créer i n'a fɔ Hitler kun b'a kɛ cogo min na nazi ka waati la o de ka den créer minnu ye blond ye u kunsigi ye blondiw ka kunsigi cogoya ye u ɲɛkisɛw ye blew ye c'est à dire k'a yira k'a fɔ k'olu de fɛnɛ ka wusa ni diɲɛ bɛɛ olu de bɛ diɲɛ bɛɛ sanfɛ n'u b'a fɔ ma tubabukan na ko la race supérieure wa k'aw hakilinata jigiw la a ka dɔn k'a fɔ milliardaires caman y'a financer o sira kan k'a financer ko walasa o ko bɛ se ka kɛ a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko y'ale ka rêve ba de ye rêve ba min a b'i fɛ k'a kɛ a tilara ka mun kɛ jamana caman na Europe ni Amérique ninnu a taara ka taa salle d'accouchement dayɛlɛ a bɛɛ la salle d'accouchement minnu u bɛ scientifiquement u bɛ expérience caman essayer musow la ka médicament caman ni fɛn caman essayer musow la den mɔdi minnu n'u bɛ se k'u ka danganiya walejuguw ta k'u sɛgɛrɛ ko minnu o ka wusa ni diɲɛ ala yɛrɛ ye hadamaden da cogo min na o m'olu bɔ k'u bɛna yɛlɛma ka k'u yɛrɛ ka siya ye ka k'u yɛrɛ hakilinata n'u ni dungɔ ye u bɛ tila ka minnu torturer u kun b'olu de wele ko le super bébé o ye bébé nasɔnw de ye olu yɛrɛ minnu ka scientifiquement ka analysew ni fɛn caman kɛ ka b'u baw kɔnɔmaya la walasa u ka wolo ka bɛn olu hakilinata ma baw olu y'a yira de k'a fɔ k'olu ka wusa ni diɲɛ bɛɛ ye hali juifu n'o y'u ka taabolo ye u kun bɛ juifu tɔw ka analyse ADN de k'i la ko k'a yira k'a fɔ k'i ye juifu yɛrɛ n'anbara t'i ka juifuya la o kɔrɔ ye u y'a bɔ diinɛ ko la k'a kɛ joli sira ko ye k'a kɛ kɛcogo ni yecogo ko ye donc k'a bɔ k'a fɔ ko diinɛ yɛrɛ don i bi don min na o tɛ donc f'a ka y'i joli sira fɛ f'a ka ye i ka ADN na ale de nana ka na o taabolow fɛnɛ développer baw a y'a yira a ka ko bɛɛ la a ka balo bɛɛ kɔnɔna na ko olu ka wusa ni maa tɔw ye k'olu bi maa tɔw sanfɛ ko wa maa tɔw y'olu ka dugumafɛnw de ye u b'u
b'u sago kɛ minnu na. O maa kelenw de ye gɔrijiganiya fanga bonya diɲɛ kɔnɔ k'o financer. U bɔr'o la u nana LGBT kow la. C'est-à-dire cɛ ka yɛlɛma ka kɛ muso ye, muso k'i yɛlɛma ka kɛ cɛ ni opération cɛjuguw ye. Olu de y'o développer. Olu de fɛnɛ ye réseau occultiw développer. Réseau occulti minnu n'u bi sɛtanɛ wele ni denmisɛnnin fitininw tortureli ye, ni ka danganiya jugu ta ka o denmisɛnninw sɛgɛrɛ. Olu de nana nin bɛɛ développer diɲɛ kɔnɔ. Nga u nana n'a ye cogo di, u y'a yira k'a fɔ ko magie min bɛ sexualité la o de ye nin ye. O kɔrɔ ye ala ko i ka fɛn fɛn kɛ i n'a fɔ sɛtanɛ yɛrɛ b'a fɛ cogo min na, i ka o contraire kɛ. Hali clonage ka maa kelen copier ka ɲɔgɔnna wɛrɛ fabriquer i n'a fɔ ka maa kelen yɛlɛma k'a kɛ i n'a fɔ mɔgɔ dɔ, k'a kɛ identique ye cogo ni nunkala jɔ cogo ni kunkolo kɛ cogo ni kunsigi kɛ cogo. Olu de nana o bɛɛ développer diɲɛ kɔnɔ. Olu de fɛnɛ nana ka na transfusion kɛ, transfuser le sang. Kɔrɔ ye u bɛ denmisɛnnin fitininw joli ta k'a don u yɛrɛ la ko walasa u ka to denmisɛnniya la. Amérique star baw bɛɛ b'o de kɛ, a kɔdonna baw n'a dɔnkilidala baw ni a acteur baw bɛɛ b'o de kɛ ko walasa i ka to denmisɛnniya la badabada. U bɛ denmisɛnnin fitininw joli sama ka b'u la k'a don u yɛrɛ la. N'i taara Silicon Valley la i b'a sɔrɔ caman bɛ yen, n'i taara Hollywood i b'a sɔrɔ caman bɛ yen. Wa o mɔgɔ kelenw de fɛnɛ ale milliardaire ba dɔ kun bɛ min y'a yɛrɛ woloden joli sama ka bɔ a la k'a don a yɛrɛ la ko walasa ka to denmisɛnniya la badabada. O la u ye hadamaden kɛ bagan de ye, bagankulu i n'a fɔ misi wɛrɛ bi cogo min na. I bɛ a k'i sago, i bɛ hadamadenya yɛlɛma ka don i yɛrɛ ka da fɛ. Hadamaden dara naturellement min na i b'a yɛlɛma a ka d'e ye cogo min na ani i sago b'a la cogo min na k'o kɛ. Ko baw sɛtanɛ minnu b'u bolo u bɛ puissance d'u ma, layiduka minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u y'u ni n'u joliw feere ka u ka fɛn bɛɛ di o sɛtanɛw ma. O fɛnɛ bɛ fangaw d'u ma ye, o fɛnɛ bɛ fɛn bɛɛ k'u ye, u bɛ sacrificew kɛ k'u ni di o cogoya la. Ko baw ko sɛtanɛ ko ni layidu fɛn fɛn tɛmɛna i n'a cɛ n'i y'a ta kɛ a fɛnɛ b'i ta kɛ k'a t'i janfa. U y'o de yira ko diɲɛ kɔnɔ u ti lahara dɔn ka diɲɛ kɔnɔ ni sɛtanɛ y'i bila min na n'i y'a kɛ a fɛnɛ b'i ta kɛ. Nka mun nana kɛ kabako ye nin ko in bɛɛ la? An nana Faransi dirigeant ba na milliardaire ba caman y'a la. Kabako wɛrɛ a président baw nana ye a la. U y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw tɔgɔ yera parce que a b'a dɔn k'a fɔ ko in bɛɛ daminɛna n'u ka données de, données minnu tilar'u la ni a bilara internetiw sanfɛ. U ka Marine Le Pen tɔgɔ yera a la, Bruno Le Maire tɔgɔ yera a la, Jacques Lang kɔni o b'a la depuis san bayirikaw la o ta dogolen tɛ. Jacques Attali tɔgɔw yera a la, François Hollande yera a la, Nicolas Sarkozy yera a la, hali Emmanuel Macron yɛrɛ yera a la. Médiaw ye maaw tɔgɔ tiɲɛ k'u ka présidenya sɔrɔ tiɲɛ Faransi ko parce que k'u ye costume saba dɔrɔn minɛ dɔ la, alors que ninnu nana ka danganiya wale jugu bɛɛ kɛ ka tila ka présidenya sɔrɔ. O epistɛni a ye danganiya wale jugu kɛ a ka ko sera degré la ni maaw kun bɛ cadeau k'a ye, u kun ti wari d'a ma, u kun ti mobili d'a ma, u kun ti du d'a ma. Ayi, u kun bɛ taa denmisɛnnin fitininw de d'a ma a ka cadeau d'anniversaire la. Tellement que bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ a bɛ sira min kan ani min ka d'a ninku ye. O denmisɛnnin fitininw a yɛrɛ b'u violer k'u k'a sago ye, a bɛ tila k'u da teriw fɛnɛ ma, a teriw bɛ u sago k'u la o cogoya la k'u torturer. Caman bi sa u bolo ten i n'a fɔ George Bush fa kun bɛ min kɛ Amérique président kɔrɔ ka denmisɛnnin fitininw faga k'u kɔnɔw dayɛlɛ ni waleya jugu bɛɛ.